cɛ sibiri janvier kalo tile naani sanba fila ni mugan duuru dɔgɔkun furancɛ fɔlɔ aw folen no ka da ka wagati cogoya kan a y'aw bisimila kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale kɔni Ghana cidenkulu dɔw bisimila dɔgɔkun kɔnɔna la min kɛra Kuluba palais kɔnɔna la cidenkulu minnu kɔni tun nalen don ni John Dramani Mahama o ye Ghana jamana ɲɛmaa kura ale ka ci dɔ ye k'o lase an ka jamana ɲɛmaa Assimi Goïta ma ci min tɛ dɔwɛrɛ ka Assimi Goïta k'a yɛrɛ kɔni invité walasa a bɛ se ka taa cogoya min na Ghana jamana ɲɛmaa kura o ka sigili o la min bɛna kɛ ka sagani tarata nata ye janvier kalo tile 7 sanba 2025. Kunungo juma janvier kalo tile 3 sanba 2025 an ka jamana ministre ɲɛsinnen bɛn ani cɛbɛnmani o ye ministre de la réconciliation, de la paix et de la cohésion nationale générale du corps d'armée Ismaël Wage a ye senabɔli kɛ ka taa an ka jamana kɔrɔnfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya Tawudeni région kɔnɔna la a ka senabɔli min bɛna kɛ tile 3 kɔnɔ min bɛna daminɛ kabini kunungo janvier kalo tile 3 bi a tilenen fo ka taa se a sini tile 5 ma a ka ni senabɔli kun tɛ dɔwɛrɛ walasa ani ka dɔ Tawudeni marabolo ma o bɛ se ka sigi ka kuma cogoya min na o bɛ se ka hakilila faamuya kɛ ani dekun minnu bɛ u kan ka se ka olu dɔn. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la Burkina Faso ka sangani fintigilakaw ka wuli ka jɔ u kɔni ye tatugu bamakaci wale tigilama olu la a kunnafoniya carina kunungo juma janvier kalo tile 3 sanba 2025 ka sangani Burkina Faso fintigilakaw ka wuli ka jɔ u kɔni ye bamakaci wale tigilamɔgɔ mugan u ye olu de kɔni bɔnɛ u ni na wa o kɔfɛ u kɔni tɛgɛ kɛ u bolominɛ caman kɔnɔna i n'a fɔ an bɛ se ka ye jaw kɔnɔna la cogoya min na. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la alibi Niger jamana kɔnɔna la ka sangani fintigilakaw ka wuli ka jɔ u kɔni bamakaci wale tigilama kelen bɔnɛ ani na wa o kɔfɛ bamakaci wale tigilamɔgɔ 10 bɔɲɔgɔnko u ye tɛgɛ kɔni kɛ olu de la ka taga ni u ye min yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana tilebiya fan fɛ Mozi Paka ani Ayoru marabolo kɔni o ni ɲɔgɔn cɛla la ka sangani ka ni wuli ka jɔ u ye a kunnafoniya cari tuguni o kunnafoniya kelen kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ka sangani fintigilakaw ka wuli ka jɔ u ye tɛgɛ kɔni kɛ maa naani na minnu yɛrɛ kɔni siga tun kɛlen don la k'a fɔ k'u kɔni bɛ kɛlɛkɛminɛnw di bamakaci wale tigilamaw kɔni ma ni marabolo kelen kɔnɔna la tuguni o de kɔni kama tɛgɛ kɛr'u la wagati min o kɔni minɛla ka di lakana tigilamaw olu kɔni ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Ganakaw olu fɛ yen nɔ a kunnafoniya kɔni carina Gana faba kɔnɔna la ni o ye capitale Accra a yirala ko u ka suguba dɔ kɔni bɛ yen nɔ tasuma de ye sugu kɔni kɔnɔna minɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye mɔgɔw ka nafolo minnu maralen no sugu kɔnɔna la ani nafolomafɛn minnu kɔni bɛ tasuma ye olu kɔni caman de kɔni tiɲɛ min kɛra degunba ye kosɛbɛ ka ɲɛsin sugu in kɔni jagokɛla olu ma. a yirala ka sangani Pasteur Michel Samake ale kɔni kɛlen ka kuma dɔ fɔ ka taa silamɛya diinɛ kɔni yɔrɔ la min yɛrɛ kɔni ma kanu kosɛbɛ o kama an ka jamana cybercriminalité mɔgɔw ye ale wele ka sangani kunungo juma ye janvier kalo tile 3 walasa ka se ka taga a ɲininka tuma min na a kɔni welela an ka jamana au conseil islamique du Mali ɲɛmani o ye Aser Chérif Ousmane Madani Haidara ye ale kɔni bɔra ka delili kɔni kɛ silamɛ diinɛ tigilamaw fɛ ko u ka yafa kɛ a ma a ka ni kuma fɔlen kɔni na n'o tɛ a bɛ se ka taga yɔrɔ la an si kɔni ma sigi ni min ye an b'a fɔ ala ka hakilina ɲuman di diinɛ kɔni kelen bɛɛ lajɛlen ma. Alamsadon janvier kalo tile 2 sanba 2025 festival sports on Mali ma u ye wele bila kunnafoni dilaw ma walasa ka se ka taa kunnafoni dikɛ u ka ɲina festival o koɲɛ olu kan min bɛna daminɛ jumadon janvier kalo tile 10 ka a kun cɛ sibiri janvier kalo tile 11 maison des jeunes na nɛgɛ kaɲɛ 20 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 30 o ye ɲinata tala ka bila mina min kɔnɔ o de ye ko an kan ka yiriju olu sɔn an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ festival sport on Mali a bɛ a ta ko 11 na ɲina walasa ka se ka faamuyali caman kɔni sɔrɔ an ka baro jalo ale lamɛn ni ale festival sport on Mali yɛrɛ kɔni labɛnbaga ba ye ale kɔni bɛ Aïcha Kone ale ka micro la. On les fait pour les artistes en herbe qui ne sont pas connus. Sport déjà, en Mali musique, ça veut dire qu'on fait un coup de projecteur pour trouver, pour chercher. Parce que le Mali est tellement plein de talents, on cherche à montrer ce talent dans le monde entier. Donc on fait des coups de projecteur, c'est des artistes.
Amita ko kan kibaru la Faransi jamana konna la kerenkerene la sahiliya munu be ni olu sigiyoro benendo Faransi jamana mani oye Mali Burkina Faso Niger jamana de munu sigiyoro benendo Faransi jamana o konna ma olu do de farla ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye u ka kulu sigi kunte do wɛrɛ ye ko u te afe wa amandi u ye AES jamana kɔni ka bɔ CEDEAO konna la o kama u kɔni faralen no ɲɔgɔn kan ka marche ba dɔ kɔni labɛn min bɛna kɛ sibiri janvier kalo tile 11 place de la République kɔni na nɛgɛ kan ye 14 wagati ko walasa ka se ka taga a yira u ka hakilina ye min ye ko fɛn min ye AES jamanaw bɔli ko CEDEAO la u t'a fɛ wa u bɛ fɛrɛ bɛ kɛ walasa AES kɔni bɛ se ka to CEDEAO o kɔnɔna la cogoya min na AES jamanadenw dɔrɔn tɛ wa o kɛlen do ka wele kɔni bila CEDEAO kɔni jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan k'olu mago bɛ bɛɛ de k'a dɛmɛ na an ka u ka jaw lamɛn walasa ka faamuyali caman sɔrɔ u ka kumaw la. Pour dire non à la sortie de nos États, niveau nos États, le Mali, le Niger, le Burkina, ka bɔ CEDEAO la an ma jɛn n'a ye donc ni Ala sɔnna le 11 an bɛɛ bɛna bɔ ka taa place de la République pour que ka yira mɔgɔ tɔw la k'an ma sɔn Mali ka bɔ CEDEAO la. Kunnafoniyaw be kuncɛni kunnafoniya min ye o tɛ kunnafoniya duman ye ka da ka Burema Alayi Ture ni ale kɔni ye an ka jamana Conseil national de la société civile ma ba dɔ kɔni ye a kunnafoniya carina ka sanga ni kunungo nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati ye an ka jamana jabarandi soba la ko dabama kɔni ka wele sera ale ma an b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ Burema Alayi Ture la. Mali kunnafoni bɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw foli no fɔ aw sigiyɔrɔ la Ala ka dɔgɔkun furacɛ tɛmɛ ko ɲuman di a ma aw kan bɛ tɛnɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la.